Filɛlibaga cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ n'a b'an na ye sanga ni wagati Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ a ye toujours k'aw bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye Top Star ye ne y'o de fɔ aw ye aw k'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni na dɔrɔn n'o kɛra dɔrɔn aw ni nisɔndiya de bɛ kɛ ɲɔgɔn na sanga ni wagati bi aw ka lafiya kama an ye weleli bila an ka artiste ba dɔ ma ale bɛ n bolo kɔrɔ yan nɔ n bɛna kuma di a ma a b'a yɛrɛ fɔ an ye ayiwa ka aladɔnniya fɛnɛ ko nin y'ale siɲɛ fɔlɔ de an ka plateau sanfɛ donc a bɛ yan nɔ n bɛ kuma d'a ma sisan n tɛna kuma caya voilà ma belle k'a ɲuman b'i da kan fosi tɛ n da ko bɛ cogo di ko ma kɛ toute belle hein merci sisan nɔ i bɛ se k'i yɛrɛ ɲɛfɔ an ye cogo min na an bɛ faamuyali b'a sɔrɔ i ka kow la ok en fait ne de ye Nanette Camara ye Gabon finɛmuso n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Gabon ma n nana sɛnɛ a tagama la fasoba la donc n kanubagaw animateurs ni animatrices la u y'a kanu bi n kana Top Star kɛnɛ kan o de ye n se yan nɔ n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Ɲamana ATT-Bugu ma ala i tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ de ye Nana Kulubali ye Nana pardon i tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye Nana Camara ye voilà i surnom Nanette mais Nanette yɛrɛ sigilen don Gabon mais a nalen don Mali kɔnɔna la voilà Nanette an bɛ i nakun dɔn exactement voilà i nakun sisan Mali la ni raison dɔw de y'a kama ni nana walima ni nana définitivement i bɛ se k'i da don o la ka ɲɛfɔli k'an ye ok d'accord bon en fait n mana définitivement n nana sɛnɛ tagama la sɛnɛ yala la Mali la kɔfɛ a ka d'an ye ka ɲamakalaya kɛ k'an jatigiw baro ka yala k'u yɔrɔ ɲini ka laɲiniw na n y'a ye k'a fɔ n'i sera Mali la i bɛ faamuyali caman sɔrɔ a la karamɔgɔ ɲɛnamaw bɛ yan de ɲamakalaya okumu kɔnɔ k'i bilasira o de ye n se yan d'accord donc Nanette ye funari awɔ ne ye funɛ de i nana i fa dugu la pour que ka n'i fa siya ɲɛdɔn kosɛbɛ i b'a ɲɛdɔn mais i bɛ fɛ ka dɔ de fara i ka dɔnni taw kan kosɛbɛ d'accord faamuyali sɔrɔla o la sisan nɔ an bɛna na kuma kalanw tagasiraw kan an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ Nanette ye école kɛ a bɛ se ka kɛ tubabu kalan walima duguma kalan n'o ko bɛ cogo min na i bɛ se k'i da don o la ka dɔ ɲɛfɔ an ye ok d'accord bon ne ye école kɛ dɔɔni duguma kalan fana kɛ dɔɔni mori kalan ka na école fana fara ka dɔɔni ka couture fana kɛ dɔɔni awɔ mais ni an bɛ don min na i ko bi i ka dɔnkilida kɔfɛ i bɛ baara wɛrɛ kɛ yan ok n ka dɔnkilida kɔfɛ n bɛ baara wɛrɛ kɛ an bɛ se k'a dɔn i bɛ baara min kɛ la n'Ala sɔnna n bɛ commerce kɛ bon n ye entreprise ko fana sigi sen kan Nanette service o ko fana bɛ sen na commerce général n b'o baaraw fana la donc ne ye faamuyali sɔrɔ nin ko la Nanette est vraiment une femme battante ah oui sisan ni yɔrɔnin na an b'an profiter ka kuma d'i ma i ka conseil di muso parce que ni caman ɲininka u b'a fɔ muso yɛrɛ ye ka to so kɔnɔ dɔrɔn ka tobili kɛ caman b'a faamuya mais ni yɔrɔ la Nanette bɛ conseil jumɛn de di olu ma pour que u ka bɔ fili kɔnɔna la parce que erreur ba de don diɲɛ bɛ ka avancer ok d'accord o yɔrɔ fana diyara n ye welewelekan min bɛ ne bolo k'a di n balimamusow ma sigi tɛ mɔgɔ sɔn muso ni cɛ ye tafe kɔnɔ kelen tigɛ i la i b'i jija i yɛrɛ b'a dafa fila la dɔ kɛ de ɲɔgɔn tɛ ne bɛ ladilikan min d'u ma an bɛɛ ka wuli an k'an cɛsiri an ka dɔ kɛ dɔ ye awɔ d'accord Nanette an b'a jateminɛ finɛw généralement caman bɛ kuma de u tɛ dɔnkili da an bɛ se ka dɔn n'a sɔrɔ i bɛ dɔnkili de da wa walima n'i bɛ kuma de i bɛ se ka dɔ fɔ an ye o ko kan ok o yɔrɔ fana diyara n ye kuma lasurunya la ne bɛ se k'a f'i ɲɛna ko n b'a fila bɛɛ kɛ o nana cogo di ne ye finɛ de n yɛlɛma ko 7 n fa la ye muruja ne fa ye muruja finɛ ye n ba la ye Duguninkɔrɔ Segu Duguninkɔrɔ finɛw bɛ kuma de bon ne ka dɔnkilida nana na cogo min na ne sigiyɔrɔ de ye ne kɛ dɔnkilidala ye Gabon mais n profiter o la antenne na bi ka Gabon bɛɛ fo Libreville a n'a lamini dugu bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Franceville-kaw ani Muhandakaw dan t'u la dɛ est-ce que Wadada musow depuis Franceville n ka foli b'u ye ma kɔngɔw bolo ma minɔgɔw bolo ma fɛrɛw bolo n'o tɛ jatigi dɔ de b'i ta faso la n'a sera tunga fɛ bɛɛ dɛsɛ i kɔrɔ Wadada muso n'a magasa n'a ka jama awɔ
D'accord. Voilà, amena do question na toujours. Iko ki ba afla beke. Ebe dongli da en même temps ibe kuma fene. Mais je sais pas, funa wa foko e uluti dongli da na net. Mais muna ibe ka dongli da quoi en fait. Genre j'arrive pas toujours à comprendre. D'accord. Mhm. No de finya na ngoni sigiro de na ne ka dongli da e Gabon sigi. Mais dongli da fene tun kanu fene bila. Ko jugu. Mhm. Gabon sigi na nai. Aya soro dongli da kadinye. Kaneto école la ni madame ko dom na ko kurte ko ka shanke o ko ngadne kan me classe kono de meka. Ni dongli kanu. D'accord. Ko sove. Voilà, naneti nya famille asisa. Voilà, ni yoroni na ama fa naneti ka kan fili. Parce que yera nyuma na Gabon ko be kan flé. Gabon dron tay jien fantani flabe. Ambe la yorobe. Micro be naneti bolo. Mhm. Santilo nyime Bangasao Santilo kutunga ni bana bana Maningara Malire munga kendeleri Maningara Suna malire munga kendeleri Dunaya Kole dereke Kole ngunanga Kisinta dunai Iya wani kedunane Kedunani soba gebei Kedunani nela gebei. Merci beaucoup Nanette. Mais Nanette y est donc les derniers quand je m'aille. Sisa neni dongi da yada maraka kanela. Oh. Voilà. Donc il y aurait na ame marako fou. Ko sebe munu sigle ni français. Ou ben su ko sebe émission en kadouye. Voilà Nanette, amena continuer toujours dans la question yi. Voilà ni ame dom na iko biere. Projet ou jumaire de Nanette bolo. Woni ningali fene jarani. Ami dom na komi bi projet munu bolo dale mene bolo. Aka no komi aka gele. Ni aye artisia a keleyara aka no komi aka gele. Bon, projet munu mene bolo akadine ne bora munu kofe. Kan senda olu senda nola. Munu mene fene kofe. Uku senda ne senda nola. Anga nye mogodon anye mogoy. Anga anko mogodon anko mogoy. Artisia kono foshi ite foshi sora la majigi. Ode be fembe dima. Projet mkoni mene bolo. Akadine halibi kase dongli dala kase kumala katemeni mbeka odi ndeka laini aw. Mais ola Nanette ma gere fune korobaw ni jeli korobaw la ou bien Nanette ma gere la pour que ka kalan wara uke. Je sais pas. Question de donc quoi. Okay. Sisi ngerale no mo korobaw la. Ne benye o bebi kuma. Ne sogu dugu ni ngoro. Ne bena de yenye. Ne bayerebe ne blasira kuma chama dongli tabolo la atatogo na bla chokola ikangi comporter tani mangani keta ube nyama kala koroba wore mbulo kerefe munte olu fana be kuma be mbu wele ku nyininga aw. D'accord. Ni wati na album de Nanette bolo wa walma ni album ti bolo ko be togodi. Bon, album te Nanette bolo folo na baro be nyona me masira soro ama no woni ye kofela ke kana fasola I doni te yani ka don I be senge doni album tembulu folo aw. Donc mais ba siraka aw ba siraka ko nyana bo aw. donc ame daw de kala kan do Amina rabi. Voilà Nanette artiste chama be nu nyininga ou ba foko dongli dayim kama no ko nogonte mais depuis ere dongli dayim damde fo ka tansie domina ina fo bi ye gela munu sore se ki dado la ka do nyefo ya. D'accord. Ou ya foye chugo abite dongli dama no aka gele koma aka no togomina dongli da fle an ku competition do namne ko nyamakala ya duba tellement a gele ya be dongli da kono dunno la kera la ne ko me démissionner ni yora ina me foli di da fe jema kulubali akone ma kite micro blare ibe continue nai nya digi fo kan washi dongi taka gele ni nye sorala ibisi ka foka ka no ta damne aka gele.
mais o kɔfɛ Nanɛti ye sɛgɛn jumɛnw fɛnɛ sɔrɔ mais Nanɛti e o dɔrɔn gɛlɛya ye o dɔrɔn de sɔrɔ i ma problème wɛrɛw sɔrɔ bon ne ma problème baw sɔrɔ a la kosɛbɛ parce que ni ne taara kɛnɛ o kɛnɛ kan ni ne y'a sɔrɔ jeliw bɛ yen jeliw de ta ye jeliya ye anw ye finɛw ye anw ye jeliw kɔmɔgɔw ye ne bɛ sira d'u ma u b'u ka jeliya kɛ hali ni jeliw bɔra Mali la ka taa Gabon ne de bɛ dɔnkilida kɛ yen nɔ parce que ne sigiɲɔgɔnw do a t'u bolo ne de b'a kɛ yen nɔ mais ni jeli dunan nana ne bɛ sira d'i ma i b'a kɛ i b'i ka jeliya kɛ ne ye finɛ de o donni kama ne b'a fɔ n jatigiw ye ne bɛ n fasiya de kɛ bi jeliw de ta ye dɔnkili ye nka n'i y'a ye ne b'a kɛ jeliw tɛ yan ni jeliw nana kɛnɛ kɔnɔ ne bɛ sira d'u ma awɔ. d'accord Nanɛti faamuyali sɔrɔla o la mais depuis Nanɛti fɛnɛ donna dɔnkiliko in na a ye nafa dɔw las'i ma i bɛ se k'i da don o la k'o fɛnɛ walawala an ɲɛ. ok n donnen dɔnkilida la a ye nafaw lase ma n b'a daminɛ n sigiyɔrɔ yɛrɛ la fɔlɔ Gabon n jatigiw ye ko caman kɛ n ye a kɔnɔ dɔnkilida nafa dɔ y'o ye n nana Mali la n jatigi muso dɔ bɛ yan Madamu Jara Bintu Kulubali Kati n ye sɔn bɔ ale ye n ye nafa sɔrɔ a kɔnɔ a ye n sɔrɔ du terrain bon ainsi de suite a ko ni ninnu ka ca nafolo ma fɛnw bɛ bɔ finiw bɛ bɔ terrainw bɛ bɔ duw bɛ bɔ sanuw bɛ bɔ donc n'i ko k'i ma nafa sɔrɔ a kɔnɔ n bɛ nkalon tigɛ o yɔrɔnin na n y'a sɔrɔ n bɛ Ala fo k'a barika da awɔ. Voilà Nanɛti yɛrɛ dans 2 ans Nanɛti tu vois comment i yɛrɛ bɛ k'i yɛrɛ imaginer cogo di en fait. ok dans 2 ans a ka di ne ye tɔgɔ wɛrɛ ka fɔ ne Nanɛti ma min tɛ nin bɛɛ ye awɔ dans 2 ans o miiriya de bɛ ne kan ne ka kɛ dɔnkilidalaba ye ya dans 2 ans o ye ne ka rêve ye. d'accord comme i ye dɔnkilidalaba ye déjà mais dɔ ka fara sanga ni kow kan i ka lakodɔn an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'o ɲɛnabɔ Ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen. Voilà Nanɛti an bɛ continuer toujours n'an ka question ye an bɛ se ka dɔn n'a sɔrɔ i ye featuring kɛ avec d'autres artistes a bɛ se ka kɛ jeli kunda ou bien artiste kunda n'i ye featuring kɛ avec d'autres. bon mais Gabon kɔni n y'a kɛ ni Gabonais rappeur dɔ y'a kɛ Big Lawan awɔ mais n nalen Mali la yan ni mɔgɔ min y'a kɛ o ye n yɛrɛ dɔgɔkɛ Burama Kamara jeune griot i b'a wani ka finɛ kɛ awɔ n'o y'a kɛ. d'accord sisan nɔ Nanɛti question min bɛ nalen de o ye e yɛrɛ b'a dɔn yan jeliw ka ca artistes ka ca u b'u seko kɛ kosɛbɛ u lakodɔnnen don u bɛ se i n'a fɔ e yɛrɛ bɛ se cogo min na voilà ni Mali artistes bɛɛ ta muso kunda jɔn yɛrɛ de ka di an b'a fɔ tɔw man di ye dɛ mais jɔn ka di Nanɛti ye dɔnkilida côté la jɔn ka di ni Nanɛti ye nin bɛɛ ye parce que généralement mɔgɔ min ka di ye o tigi de b'i inspiré i bɛ taa sɔrɔ kɔni artiste dɔ la dɔ bɛ Nanɛti inspiré an bɛ se k'o tigi tɔgɔ dɔn. ok d'accord artistes la kɔrɔbalenba ninnu yɛrɛ la n ka rêve kun ye ka Bako Daɲɔn de ladege ka Bako Daɲɔn sɔrɔ k'a sigi ka n sɛmɛ la ka n kalifa la a bɛ se k'a daji kɛ n da cogo min na. bɛɛ y'a sɔn Ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen na mais Ala nana n'a ka na ye n bɛna Mali la tuma min na n y'a sɔrɔ musokɔrɔba miniji dɔgɔyara o ka dɔgɔ Ala ka dayɔrɔ sumaya amina yarabi. bon o bɔlen kɔfɛ sisan ne bɛ fɛ ka ɲamakala muso min ladege dɔnkilidalaw la a tɛ ko Mali ɲamakala man di n ye dɛ bɛɛ ka di ye an ye kuma fɔ k'a walawala bɛɛ ka di ye mais bolofa bɛ mɔgɔ min t'a kan an yɛrɛ m'a fɔ k'a tigi kɛ cogo dɛ musique style musique ta ko kuma de bɛ ka fɔ yan o ye Basalifu ka sira ye Baba ni Kɔnɛ awɔ ale b'i inspiré kojugu i bɛ se a ka dɔnkiliw la n tɛ se ten kosɛbɛ a ka dɔ bɛ yen kɔni o ka di n ye dɛ i n'i y'a ye i bɛ se o la micro b'i bolo souvenir an ka taa ok Baba ni Kɔnɛ ka dɔnkili min ka di ne ye kosɛbɛ o y'a ka bajuru ye ko i ji de bɛ mɔgɔ kɔ nafolo de bɛ mɔgɔ ŋaya jeli Baba Kɔnɛ i ye daraja tɛ ma bɛ den na Basalifu ka sira kan o de ka di ne ye o ka di ne ye kojugu kana nin fɔ ne a ko bɛ ayiwa nin yɔrɔ la an bɛ welewele kan lase Babani ma donc ni tulo bɛ an na nin wagati in na émission tɔgɔ ye Top Star
an ka artiste n'an ka funɛ muso bɛ yan nɔ donc k'i ka d'a ye trop donc ni babani bɛ yan nɔ an b'a fɔ babani k'i ɲini a bɛ se ka kɛ yɛrɛ émission sababu man dɔgɔ a bɛ se ka kɛ nin kɔfɛ yɛrɛ o bɛna ɲɔgɔn ye o bɛna featuring bɛɛ kɛ inshallah donc an bɛ continuer n'an ka question ye toujours sisan nɔ e yɛrɛ Nanɛti Kamara yɛrɛ ka rêve ye jumɛn ye ok ma chérie ne ka rêve ye fɛn min ye n y'o de f'i ɲɛna toujours baara de ɲɔgɔn tɛ ne bɛ fɛ ka kɛ dɔ kɛla de ka n sen da n arabaw sen na ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ne bɛ kalanso de la ne ye kalanden fitinin ne bɛ fɛ ka kɛ dɔ kɛla yɛrɛ yɛrɛ de ka n sen da n arabaw sen da nɔ la n kana don mɔgɔ si gasi la hɔrɔn kunda ɲamakala kunda ne ka rêve y'o de ka baara kɛ dɔrɔn. D'accord Nanɛti faamuyali b'a sɔrɔ la o ko la donc sisan nɔ an bɛ se k'a dɔn fɛn jumɛn ka di ye ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye ok i b'a dɔn fɛn min ka di ne ye ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye tiɲɛ fɛn jumɛn fɛnɛ man di ye fɛn min ka go ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye o ye fɛn fila ye nkalon ɲɛngoya i t'o fɛ ne t'o fɛ ko bɛ yen dɛ Nanɛti n'a ka finesse ale calmelen don ale poselen don ale tɛ se mɔgɔ ma ko bɛ yen nɔ voilà Nanɛti an bɛ se k'a dɔn depuis i yɛrɛ donna studio la ka dɔnkilida daminɛ i yɛrɛ son joli de b'i yɛrɛ tɔgɔ la bon ne donni studio la ka dɔnkilida daminɛ n yɛrɛ ye ne ma caman ba kɛ 3 dɔrɔn salon festival dɔgɔna n ka dɔnkɔnɔmuso faama Jɛnɛba Kasɔnke ale de ne invité scène kan n bɔra ka maraka dɔnkili min da sisan n jouera n'o de ye ɲinan tuguni festival dɔgɔna ne jouera ko ka thème kɛ la paix n y'o da n jatigimuso Bintu Kulubali a ye terrain diya n donna studio la n y'o son bɔ n bɛ n débrouiller la ten de. D'accord ala k'a tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya voilà Nanɛti an ɲɛ b'a la artiste denmisɛnnin kunda jeli denmisɛnnin kunda kɛlɛw bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sur les réseaux sociaux i b'a ye clash ni fɛnw ka ca e yɛrɛ conseil jumɛn de b'e bolo k'a lase u ma pour que prise de conscience bɛ na cogo min na dɔ ka bɔ badenba ka bɔ rivalité ni kɛlɛba ninnu na e yɛrɛ bolo kɔni b'a dɔn ko nafa t'a a la ou bien donc kuma de n'a fɔ togo don n'an donna mɔgɔ min gasi la an bɛ yafadeli kɛ an tɛgɛ fila bɛ an kɔ voilà Nanɛti micro b'i bolo. ok o yɔrɔnin fana diyara n ye o yɔrɔ la ne bɛ welewelekan labɔ ɲamakalaw ma a mɔgɔkɔrɔba a denmisɛnnin a cɛ a muso hɔrɔnw u ɲɛ jɔyɔrɔ u ka ɲamakalaw de n'anw ɲɛna ko la dɔrɔn hɔrɔnw bɛ ɲɛ a la mais n'anw ɲamakalaw yɛrɛ bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ don o don a ma nɔgɔ hɔrɔnw ka bɛn ko la a cɛ ka jugu anw de kan ka kɛ miseli ye ka wuli k'a yɔrɔ ɲini ko karisa ni karisa ma bɛn an taara an y'a kala o de ka ɲi mais n'anw ɲamakaladenw yɛrɛ kɛra sirifi ye bi ka to k'a fara fara yɔrɔ cɛ man ɲi hakɛto bɛ kuma kɔnɔ minnu b'a la ne b'a ɲini u fɛ ala yɛrɛ kama u ka sabali u ka segin kɔ an bɛɛ ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ wa mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ si garisɛgɛ ta ala ye bɛɛ da ye bɛɛ ni garisɛgɛ de da donc an kɛ kelen foyi tɛ bɛn bɔ n'i b'a dɔn ko ni bɛɛ yɛrɛ bɛ yen nɔ a bɛ mɔgɔw garisɛgɛ de ye dayɛlɛ yan d'accord Nanɛti i ka kuma ɲɛna wa faamuyali sɔrɔla i ka kuma la voilà Nanɛti komi émission sera a kuncɛma yɔrɔ ma kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin an ka faniw n'an layɛlibagaw ni genre bɛɛ lajɛlen quoi en fait en un mot i b'i ɲɛsin i ka caméra ma. ok d'accord bon sisan ladilikan min bɛ ne bolo k'a di an ka faniw ma ɲamakalaw ka bɛnbaliya ye fana i b'a dɔn ko faniw fana nɔ b'a la kuma in bɛ fɔ artiste ma k'u k'u jija u k'o de dabila ni ɲamakala kɛra ɲamakala ye kaban fɛn dɔ de bɛ kala o de ye hɔrɔnw ye hɔrɔn minnu b'a la o ɲamakala wɛrɛ minnu b'o fana la kɛrɛfɛ n'olu sɔnna k'o dabila dɔrɔn an bɛɛ bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a bɛ mɔgɔ si caya bɛn a ka ɲi an ka jamana ma a ka ɲi du taabolo ma a ka ɲi an denw lamɔcogo ma o kuma de bɛ ne fɛ k'a lase kuma ma nɔgɔn. D'accord Nanɛti merci beaucoup. ayiwa an lamɛnbagaw komi n y'a fɔ a ye cogo min na an n'aw ka finɛmuso n'aw ka
dɔnkilidala cɛɲi n'o ye Nanɛti Kamara ye n'a b'a seko kɛ kosɛbɛ n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn bolo bi an bɔra ka baro kɛ n'a hakili la aw ni an bɛ an ka tata sɔrɔ nin kɔnɔna la o la dɔrɔn an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ merci